balima bamanankan mɛnna foli ani waliɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Mali minisiri min ka caw bɛnnen do jamana babu sentigiya ma ni o ye Abdelkarim Konate ye a y'a ka ladala kunnafonidi kɛnɛ sigi sen kan kokura ka kunnafonidilaw wele walasa u ka se ka masala jamana gouvernement baara bolodalen minnu bi a bolo ani baara minnu kɛra ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. Amadou Kamara Ibrahim Kulibali Sherif la Jabarani so tɔgɔ la. Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ jagoko ni jamana babu sentigi don Abdelkarim Konate ka sanga ni a ka baaraw bolodatogo ye ani a y'a laɲini togo min na n'o de ye dɔgɔkun o dɔgɔkun ani kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye walasa ministriw ka ladala sigili min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun k'o kɔnɔkumaw k'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye yaasa jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama min laɲinina jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ. Ayiwa an bɛ to ka lajɛ min kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni conseil des ministres don a lajɛ sigira bi Kuluba ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa bolo n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye kumakan belebeleba fila lase o laseliw kɔnɔna la kuma belebeleba fila in a fɔlɔ kun ye jumɛn ye an jɛra k'an bolo nɔ bila papier min na n'an balima minnu n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ kɔrɔn fɛ yan fan fɛ an ka accord ni jamana ɲɛmaa ye laseli dɔ ko o kibaruyaw kan a y'a yira k'a fɔ papier in a signena a bɛ wagati bɔ a bɛ min ɲini ministriw fɛ o de ye bɛɛ k'i jilaja papier in lawaleyali la ko papier ni k'a lawaleya k'a la sinsin o de bɛna ni kɛlɛ banni ye pewu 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 kɔrɔ yan fan fɛ. Nin barodala sigi in senfɛ Abdelkarim Konate n'ale ye jamana ka babu sentigi ye a y'a yira Mali kunnafonidilaw la ko ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye n'a bolila kalafiliw minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye élection communale régionale ani référendum min bɛna kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw k'u hakilinata dɔn yɛlɛma min kan ka don an ka jamana sariya sunba la n'o ye constitution ye min bilara sen kan san 1992 waatiw bari sabula a yirala k'a fɔ ko fiɲɛ dɔw yera o la a ka kan o ko ka dilan min bɛ kɛ ni référendum bilali ye sen kan. O kumakan kɔfɛ a ye kumakan wɛrɛ fɔ n'o de ye k'a fɔ nin wagati ninnu na gɛlɛya damadɔ tun bɛ yen baarakɛyɔrɔ caman kɔnɔ syndicats kun ye laɲini dɔw kɛ o syndicats ni gouvernement sigira minnu ye an ka kɛnɛya sabatili mɔgɔ ye n'o ye santé mɔgɔ ye olu b'o la an ka kalanyɔrɔw b'o la école karamɔgɔw b'o la bolonɔ kɛra papier dɔw la bɛnkan kɛra olu kɔnɔ a ti jɛ n'a ye cogo si la o bɛnkan ninnu lawaleyali ka sumaya tuguni parce que n'o sumayara a bɛ na ni furuku ye tuguni a t'a fɛ k'o maa tulo la tuguni an jɛna ka sigi ka kuma ka bɛn min kan ministre o ministre i ka baara ye min o kɔnɔna la i ka wuli k'i jɔ k'o baara kɛ teliya la min b'a to min y'an fɔ ɲɔgɔn kɔ an kana segin ka n'o kuma ninnu kan tuguni o kun y'a ka laseli belebeleba fɔlɔ ye. Filanan a ye laseli min kɛ o ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan a yɛrɛ b'a dɔn an balima camanba bɛ dugu caman kɔnɔ maliyɛn de l'extérieur ka ca bi kosɛbɛ u bɛ jamana fan bɛɛ a ko nin wagati ninnu na a y'a mɛn k'a fɔ gɛlɛya dɔw selen b'u ma u caman ni degunnen don gɛlɛya sugu ka ca u bɛ dugu minnu kɔnɔ dɔw bɛ minɛ ka bila kaso la lajaba bɛ da mɔgɔ caman kan o la dɔw yɛrɛ bɛ taa ka n'u bila dugu la min t'u ka dugu ye dɔw yɛrɛ a y'a mɛn k'a fɔ olu ninnu bɛ to a la a y'a ɲini gouvernement mɔgɔw fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'o ko lajɛ hakili sigi la. Ministre Abdelkarim Konate ka sababu kɛ a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye n'o de ye sanga ani wagati ka kunnafonidilaw k'u ladɔnniya kɔrɔfɔba minnu bɛ tala ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye kɔnɔ u ka kɛ sababu ye k'a lase jamana kɔnɔdenw ma a nisɔndiyalen a y'a yira k'a fɔ ko Mali ye jamana ye jamana min bɛ ka wulikajɔ bonya yaasa malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na min yɛrɛ la ɲinina jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita fɛ wa n'a y'a gɛlɛya a ka ministri bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma an b'a yira o la k'a fɔ ko élection référendaire o bɛna kɛ juillet kalo tile 9 san 2017 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kalafili ninnu u bɛɛ lajɛlen bolodatogo o filɛ nin ye élection référendaire o bolodalen don juillet kalo tile 9 san 2017 élection communale octobre kalo tile 29
san 2000 ani san 17 nin ka laban ni novembre kalo tile 26 n'o ye élection régionale ye nin baara nunu bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛra ani baden na. Tile 15 min talen do kungo kɔnɔna kɔlɔsili ani waati yɛlɛma kunbɛli kama n'u k'a ma ko quinzaine de l'environnement o ta ko 18 na o baaraw nun donna a kɛnɛ bɛna sigi sen ka Mopti marabolo de kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara in a nun donni a kɛnɛ sigira kunnafonidi kɛnɛ dɔ de senfɛ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw sɔrɔlen fɛ. Ministre so min ka ca bɛnnen bɛ an ka sigida ani an ka kungoda o lakanali ma ministère de l'environnement ka kaɲɛ ni a ka baaraw boloda cogo ye san o san a bɛ dɔgɔkun 2 ta ka ɲɛsin an ka sigida ma n'an b'a wele ko quinzaine de l'environnement ni nin y'a ta ko 18nan ye min bɛna kɛ Mopti mara kɔnɔ. Donc bi lajɛ ye mun ye an bɛna baaraba boloda Mopti o baaraba in o bɛ daminɛ juin kalo k'a daminɛ tile 5 la ka se tile 18 ma o baaraba in a bɛna kɛ ka kunnafoni jɛnsɛ kunnafoni ka jɛnsɛ ka mɔgɔw sensibiliser u k'a dɔn k'a fɔ saniya o ye an taabolo ye an ka yɔrɔ saniya baara caman bɛ yen ni an ka ministère n'o ye sigida saniya ye o bɛ a exiger dugudenw kan. Donc o ye occasion ye dugudenw ka bɔ a kalama kunnafoni ka d'u ma u kan ka min kɛ u man ka min kɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko quinzaine de l'environnement ale ye wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye walasa ka mɔgɔw hakili jigi taabolo ɲumanw minnu bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigida lakana jɛya hukumu kɔnɔ ani kungo matarafali ani waleya ɲumanw caman minnu b'an ka sigida a sanuya ka tila k'a lakana bonya ani karama kɔnɔ. Bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni dugu nɔgɔra k'a fɔ a bɛ nin kɔlɔlɔ de las'a ma donc n'u y'olu dɔn olu bɛ se k'a véhiculer k'a kuma fɔ mɔgɔw tɔw ɲɛna donc o de y'a to an ye conférence de presse organisée quinzaine de l'environnement an b'a kɛ san o san ka organiser k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna journaliste an bɛ compter la aw de kan pour que aw ka se parce que aw de bɛ se a kuma fɔcogo la ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan parce que anw ye technicien ninnu de donc an bɛ se a kuma fɔcogo la ka tɛmɛ donc aw de bɛ se ka gɛrɛ mɔgɔw la k'a fɔ ayiwa nin problème de bɛ yen n'a ma nin kɛ tan nin de y'a kɔlɔlɔ ye n'a ye nin kɛ tan nin de y'a avantage ye donc n'an y'o fɔ mɔgɔw ye o de b'anw lafiya donc an bɛ fɛ o de ka kɛ o de y'a to an ye conférence de presse nin organiser nin bɛɛ bɛ ka dɔgɔya de dɔn donc sisan an bɛ ka jateminɛ ko donc Mopti ta o de ye pour ka fɛɛrɛ minɛ u ka élevage ta bɛ se ka dilan cogoya min na bagan mara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na mɔni bɛ se ka ɲɛ cogoya min na sɛnɛkɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na lafiya kɔnɔ yiritigɛ ni fɛn o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ani jɛya bɛ se ka sabati cogoya min na Mopti kɔnɔ jiko fana bɛ se ka sabati cogoya min na Mopti kɔnɔ donc o fɛɛrɛw de bɛ ɲɛ ka tigɛ Moptikaw yɛrɛ b'a n'a fɔ aw ɲɛna parce que olu de kan k'u ka conférence k'a kɔnɔ olu de bɛ n'a ɲɛfɔ ɲɛna donc ani PDF mun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani partenaire technique financier mun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ taa lajɛ olu b'a dɔn fɔ ninnu ye min fɔ tiɲɛ don nin de y'u ka préoccupation donc an ka fɛɛrɛ ɲini a la. Ɲinan san Mopti marabolo ale de sugantira ko ka taa tako 18nan in a baaraw bɛɛ lajɛlen boloda yen min bilalen bɛ wasaden Isiaka Sidibe n'ale ye assemblée ɲɛmaa ye ale ka ɲɛmaaya kɔnɔ wa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ tali kɛ baaraw la i n'a fɔ minnu kɛra ka tɛmɛ Segu Sikaso ani Kayi. Bamakɔ sugumɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'u k'a ma ko collectif des acteurs des marchés olu ye suguru tila kɛnɛba dɔ sigi sen kan ka boloda suguru tɔni 17 o de tilala tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ. Sunkalo kalo ye baraji ɲini kalo ye ŋaniya ɲumankɛ baaraw do ka caya kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigiɲɔgɔnya la o de hukumu kɔnɔna na Bamakɔ faba suguw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'u k'a ma ko collectif des acteurs des marchés du district de Bamako u ma sɔn k'o hakilina in lada wuli suguru tɔni 17 u y'o ta k'o tila fu u ka jɛkulu in tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ sugumɔgɔw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in sugu 70 o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ Bamakɔ faba sugu caman na. An nakun fɛnɛ na parce que bi ye hinɛ dɔ ye bi ye ka an tasi kɛ ka se an yɛrɛkun ma k'a fɔ kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ donc o hukumu kɔnɔna na an y'an miiri k'an tasi k'a fɔ sunkalo fɛ est ce que an b'an ka ko dɔ kɛ pour que an ka tɔn mɔgɔw ka danna k'a fɔ tiɲɛ tiɲɛni na nin tɔn ni tɔn tɔw tɛ kelen o de kosɔn an ye salon an ye nin ko in kɛ an ye tɔn 15 an y'o sɔrɔ an y'o tila ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan an ye tɔn 17 sɔrɔ donc an y'o fɛnɛ tila an b'a ɲini san o san an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ fara toujours a kan pour que bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ tɔn in b'a fɛ ka hakilila min don commerçants na o ye an bɛɛ ka hɛrɛ de ye
an bɛ ala ɲini ala k'o sabata ye nin kalo lahɔrɔma in na. Nin baara ɲuman min kɛlen filɛ nin ye collectif des acteurs des marchés du district de Bamako fɛ Bamako suguw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu a bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye tɔnden ninnu ma ni dɔbɔli ye u ka sunkalo musaka bɔtaw la bari sabu ka d'a kan sugaro ninnu bɛna tila u ni ɲɔgɔn cɛ fufalaki. Sigi min kan komi yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ sugaro de labɛn san o san ka tila an ka suguw ni ɲɔgɔn cɛ hakila ni y'a deuxième édition de parce que salon an y'a kɛ ɲinan de y'a filanan ye ala barika la comme collectif des acteurs de marché de district de Bamako bi an bɛ yɔrɔ min a bɛ sugu 70 bɔ min b'a kɔnɔ o tuma na ka bɔ Bakɔ ka na bila Baɲɛ o tuma na san kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ye sira caman na mais an ka se ka ɲɔgɔn ye c'est-à-dire bonya kɔnɔna na n'an ka yɛlɛ an ka sunkalo kunbɛn o bɛ se ka kɛ min ye o ye nin ɲɔgɔn action de o de kama an ye nin bolo da ala barika la bi an sera k'a kɛ sukaro tɔn 17 de bɔra ɲina salon an kun bɛ tɔn 15 la mais ɲina an bɛ tɔn 17 de la min sera ka fɛngɛ aya musaka in bɛ di mɔgɔ minnu ma sugu bɛɛ ta bɛ d'i ma i bɛ taa n'a ye i ka sugu kɔnɔ olu yɛrɛ de b'a dɔn sugu yɛrɛ kɔnɔ responsable minnu bɛ yen ani cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔba min bɛ yen a ka kan ka di minnu ma bɛɛ ta bɛ d'i ma n'an kɔni y'a di tiɲɛ de don an de ye premier responsable ye mais o ye anw ta bɔlen a la e yɛrɛ de b'a dɔn i ka kan ka di mɔgɔ min ma i ka suguw kɔnɔ. ɲinan dara san min kan Bamakɔ sugumɔgɔw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in u ye sugaro tila in boloda nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ salon ta kun ye tɔni 15 ye o b'a yira ko nin dɛmɛɲɔgɔnya in dɔ farala sugaro hakɛya kan ni tɔni 2 ye a musaka bɔta an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u taar'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 9 na sunkalo ka dara kɔnɔ ni sugaro di kɛnɛ in kan miniti kungurunin taara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin jɛkulu in tɔnden ma fatulenw ma. Ka bɛn ni tarata don ye Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don diinɛ ko ani batow koɲɛw ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ye Royaume d'Arabie Saoudite ni o ye Saudiya mɔgɔw olu ka ciden dɔw bisimila an ka jamana kɔnɔ yan nɔ an ka jɛ an ka ɲamadaw sɔrɔlenw fɛ. Saudiya taamadenw ka Malilana a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye Mali jamana ɲɛma IBK ye taama min kɛ ka ɲɛsin Saudiya jamana ma o ni bi cɛ nin y'o kalo kelen ye o senfɛ baara ɲɔgɔnw minnu kɛra Mali jamana ɲɛmɔgɔ ani Saudiya jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu sɔrɔla olu kɔnɔ k'a lajɛ o bɛnkan ninnu bɛ se ka waleya an ka jamana kɔnɔ cogo min taama kunba ye dɔ ye o ye a bɛ kɛ sababu ye ka Mali jamana ni Saudiya jamana u ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛɲɔgɔnya kɔrɔ don seko ani dɔnko na sira kan Saudiya jamana ye layiru minnu fɛnɛ ta Mali jamana ye baara sira kan a bɛ kɛ sababu ye k'olu fɛnɛ dangɛnɛmaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ juma misiriba ale kan ka lakurakuraya hijidenw tɔgɔla so n'o ye maison du haji ye o fɛnɛ kan ka jɔ ni Saudiya nafolo ye a tɔnɔ juma bɛna se ministère ni ma n hakili la tɔnɔ juma bɛna se silamɛya ma o de ye kuma ye bari an bɛ misiriba kɔnɔ u ye misiriba nin lajɛ u ko n'Ala sɔnna a ma ɲani san walima kalo damadɔ cɛ an bɛ fili misiriba nin ma donc a tɛ comme u nana lajɛli kɛ k'u bɛ segin tuguni mais u nana lajɛli kɛ min fɔr'u ye k'o de sinsin k'o sɛmɛntiya maison du haji u ko an ka projet monter fond dɔ bɛ yen nɔ an b'a bila ka taa an bɛ maison du haji kura sɔrɔ et donc n y'o de f'u ye n ko an bɛ nin de ɲini ni silamɛ jamanaw Ala ye se nɔgɔya minnu ye n'u hakili tora an na an bɛ min ɲini diinɛ nin kɔnɔ ka sankɔrɔta a bɛ kɛ an bɛ min ɲini ka diinɛ bɔ kunfinw bolo a bɛ kɛ donc Magan jamana ka lasigiden n'a ka délégation bɛ yan o de kɔnɔna na n'u bɔra u bɛ taa institut Khaled fana na yen fana o kelen don o bɛ se ka sankɔrɔta cogo min bara u b'a dɔn k'a fɔ institut fɔlɔ min jɔra ka ɲɛsin diina formation kama ale don k'a fɔ jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ka silamɛya fɔ tɛ a bɛ dusukun na a wa kɛwaleya dɔ filɛ donc halisa an ka duwawu ta Ala ka nin kɛ ɲɛta ye. Saudiya jamana minisiri min ɲɛsinen don diinɛ ko ma n'o ye Abdulmaji Al Umaru ye ale y'a yira k'a fɔ a nisɔndiyara kosɛbɛ taama in na a labanna ka dugawu don kɛ Mali bɛ se ka basigi cogo min. Inshallah ila al-mazid min al-ilaqat a ko nin bɛɛ lajɛlen fɛn ye min u ɲɛ dara kan vraiment a y'u nisɔndiya wa u jigiya b'a kan fana k'a fɔ vraiment a relation bɛna améliorer ka taa fɛ baara bɛna k'a domaine. as'al Allah subhanahu wa ta'ala an yudim ala hadha al-balad k'a bɛ Ala deli subhanahu wa ta'ala Ala k'a dumi Mali kan وسائر بلاد المسلمين الأمن والإيمان basigi ani limaniya dafali Ala k'o dumi Mali kan والرخاء والاطمئنان ani nɔgɔya ani hakili sigi Ala k'o di jamana in ma وأن يكفينا وإياهم ko Ala k'a nu wasa k'a ni Mali tanga شر كل ذي شر ka bɔ tɔɔrɔtigi bɛɛ lajɛlen ka tɔɔrɔ ma ani tɔɔrɔmanfɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛ Ala deli o la ko Ala k'an kisi k'an tanga. A tɛna mɛn bilen Saudiya diinɛko minisiri a bɛna na Mali la walasa Saudiya jamana ye dɛmɛ minnu layiru ta an ye k'i tɛgɛ nɔ bila olu bɛnkan sɛbɛnw na Saudiya jamana tɔgɔ la.
o kɛnɛ kuncɛlen kɔfɛ Mali ministre min ka baaraw bɛnnen don diinɛko ani batoko koɲaw ma an ka jamana kɔnɔ a kumana sunkalo koɲaw kan an ka sɔrɔlenw ɲamada. Ngolo ye fɛn dama dɔ ye je crois que dɔɔninkɛlaw b'o dɔn a fɔlɔ ye min ye ko fɛn min b'a an jɛɲɛ ɲɔgɔn na k'an bɔ ɲɔgɔn na an k'an jija o ka k'an gɛrɛfɛ ɲɔgɔn na o bɛ faamuya cogo di sunkalo nin na dɔw bɛ u ma dumuni sɔrɔ siyɔrɔ t'u bolo u bɛ denko hami na u b'u denw ka kalanko hami na u bɛ furuko hami na u bɛ kɔngɔ hami na donc sunkalo ka kɛ waati an bolo min b'a to anw minnu t'o sɛgɛn kɔnɔ an ka miiri tɔw ka o sɛgɛn na anw minnu t'o dusukasi kɔnɔ an ka miiri tɔw ka o dusukasi la anw minnu tɛ kungo kɔnɔ n'an bɛ k'an ka sɛsogow ni sogo yiranenw de suntigɛ la ka jinberew min an ka miiri ko dɔw bɛ ka sere ɲini u m'a sɔrɔ n'u y'a sɔrɔ ko sukaro t'a la k'u ka sun tigɛ sunkalo kan ka na n'o de ala ye kunnadiya min di ka dɔw kɛ ɲɛmɔgɔw ye k'u ka miiri k'u kɔfilɛ dɔw b'u kɔ maaw ma kɛɲɛ mais sunkalo ye waati ye min b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn tin minɛ sunkalo ye waati ye an kan ka dɔ fara an ka ala deli kan waati min na seliw wirdu ani o ɲɔgɔnna ko camanw dɔ farali a kan a tɛ komi a bɛ dabɔ sini yɔrɔ ɲuman ɲinini kama dɔ farali a kan nin ye de harisa k'an ka jɔniya jɔ an na ko ala an jɔlen filɛ k'an ɲɛsin ma an b'i deli hinɛ na an dusukun yɛlɛma sunkalo kan ka na n'o de ye dusukun yɛlɛma hinɛ kɔnɔ fɛ kɔnɔ ka kojuguw bɔ an dusukun na ka hamijuguw bɔ yen ka miirijuguw bɔ yen min b'a to an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sɔn ka yafa ɲɔgɔn ma an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la donc sunkalo kan ka nin hakilinaw de d'anw ma o de ye n ka miiriya ye o de ye n ka hamina ye o de ye jamana kuntigi fana Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka miirina na ka hamina ye min b'a to harisa n'an bɛ bɔ nin sunkalo la an k'a dɔn dɔ yɛlɛmana na ni ɲuman banna ko dɔ farala o ɲuman kan Mali de ɲumanya la silamɛya de ɲumanya la uti kalo tile 29 nata Mali jamana o basketikɛla musoman minnu ni olu kan ka ye championnat d'Afrique kɛnɛ kan olu ka sugandilu kɛra an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na sani an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kuncɛ an nisɔndiyalenba de don FIBA Afrique an sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ bon surtout n yɛrɛ kun ɲɛ maliyɛn ye ka na an sɔrɔ an ka Bamakɔ faba kɔnɔna la o ye nisɔndiyaba de surtout n'an y'a dɔn k'a fɔ basketball muso kunda a ye résultat caman de di Mali ma n'aw hakili b'a la 2005 ya joliba ka sacre kɛra yan nɔ club champion féminin 2007 an ka seniorw y'a ta Dakar an ka juniorw an'an ka a bɛ fɔ minnu ma ko U18 an'an ka U16 a ka ca kupu taɲɛ min taara basket kunda donc an kana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ après congrès minnu organisé en avril dernier après tournoi éliminatoire min kɛra yan nɔ entre Tchadiens ni RCA République centrafricaine ani Zimbabwe cɛ yan nɔ pour que u ka taga Afrobasket la o bɛɛ nisɔndiya de k'a jira k'a fɔ Bamakɔ aw bɛ se kunbɛli la an ka na yan fana o ye nisɔndiya de n ko an bɛna Bamakɔ fana an k'a dɔn k'a fɔ salle minnu b'aw bolo yan nɔ n'o ye salle Modibo Keita ye n'o ye salle Abdallah Mahamane Haidara ye n'o ye salle Salamatu Mayiga ye a salle ninnu maliyɛnw man kan ka i kun majigi mɔgɔ si ye tugun parce que a salle ninnu an bɛ se k'a fɔ a tɛ yɔrɔ caman na Afrique kɔnɔna la donc Bamakɔkaw aw welelen don Afrique denmisɛnninw aw welelen don parce que Bamakɔ ye capitale de min bɛ na basket musomanw reçoit au mois d'août ici donc nisɔndiyaba de don événement ba de don surtout min bɛ kɛ champion ye o de fana bɛ taa an représenter coupe du monde la min bɛ kɛ san wɛrɛ donc o ye nisɔndiyaba de. Ne bɛ se ka min fɔ tirage in tɛmɛnen kɔfɛ tiɲɛ na tirage a kɛra a ɲana parce que an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn coupe d'Afrique n'a bɛ k'i fɛ yen nɔ a ma nɔgɔn parce que a mana kɛ togo o togo i bɛ mɔgɔw bɛ siran na minnu ɲɛ a mana kɛ togo o togo n'aw bɛ taa ɲɛfɛ aw na bɛn sani ka se finale ma ou bien aw na bɛn finale la mais n'an y'an jija an bɛ se k'u bɛɛ ci et puis baara dɔrɔn de don n'an ye baara kɛ an b'a dɔn résultat min bɛ yen nɔ kɔfɛ ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye u ka bɔ u ka na u k'an supporter u kana décourager a bɛ se ka kɛ a bɛ gɛlɛya a bɛ nɔgɔya mais n'a gɛlɛyara o bɛɛ la u ka to an kɔ tɔn t'a la an bɛ siran min ɲɛ mais an yɛrɛ an b'a dɔn tɔn caman bɛ yen nɔ u nana u préparelen nɔ komi an yɛrɛ bɛ na an préparer cogo min
mais Nigeria fene o équipe kaino Sénégal kain Cameroun ou bere kain équipe fene be na passer be qualification ne gana be kaino niaye FIBA Afrique ye danaya da Malika kani organisation di Malima ko Malika ke jatigi ka farafina jamana denw tɔw kunbɛ Mali la ka compétition organisée parce que u b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ se u b'a dɔn k'a fɔ balimaya bi Mali la bon o y'a dɔn k'a fɔ ko fana infrastructure sportive c'est-à-dire basket kɛyɔrɔ o bi yan palais de sport ye dɔ ye salle dɔ fana bɛ stade 26 mars la donc en tout cas hôtel fana bɛ yan dunanw bɛ se ka jigin yɔrɔ min na donc fɛn damadɔ bɛ Mali kɔnɔ mun y'a to FIBA y'a décidé ka organisation di Mali ma donc an bɛ ka baaraw daminɛ ni Ala sɔnna an bɛna Mali kunna wolo a welekan bɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que nin ko in n'i y'a ye a dira Mali ma a bɛ di Mali ma sport fanfɛla de la farikolo ɲɛnajɛ fanfɛla la k'a fɔ ko ministre des sports ka ko de don o tɛ k'a fɔ ko fédération malienne de basketball ka kungo de o tɛ nin ye Mali bɛɛ kungo de ye nin bɛ Mali de kunna wolo ni dunanw nana yan ka na ɲɛnajɛ kɛ ka fɛti kɛ a bɛ an bɛɛ de kunna wolo ɔ kunna wolo in an bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ cogoya min na nin wagati la ni dunanw sɔnna ka na Mali la o ye balimaya sira de ye o ye danaya sira ye donc n'u nana a ka d'an ye yanni u ka na baara kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw président de la république ani premier ministre n'a ka ministre bɛɛ u ka bɛn kan kelen kan u k'anw dɛmɛ u k'a lajɛ an bɛ se ka dɛmɛ sira min fɛ u k'an bilasira u k'anw dɛmɛ walasa an ka se ka ni baara in kɛ ka Mali kunna wolo. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.